sugune ikana do salli la kito chokola foi kato boyerela akoni kungo fana bila dumuni sigira ikana salli ka dumuni sigilento ka dumuni ke folo nimbe kore munye iddi sukun ferelen ka do salli kono wala ni fana bafe kama fantiani ala yensiranya soro salli kono iddi sukun ferelen ka do salli fengo fenye sukula fenye iddi sukun lankulonya ka bola telefonu bu bolo u faka pew na bibirala ube na sonela nati iddi sukun pa ka bo salli la ninde foloye iddi sukun lankolonya len ka do salli kono dusukun kal lankulani salli dure ka fe ngure bo akono pew ise ko hakebela o kofe ibe ka aya munun kala do munun be kala aya munun kala be hakili bira wuro no fe ebe aya munun kala ibe hakili to ka aya korolu ka manala ki to ka sallila subhana rabbil azim mi ba fo a foto hakili nemba ke ka fo duskumba no fe a corona mana isujudu to ibe do munun fo nenka akasuru duskumbe do nunun no fe abu u koronu mana takasi ani baraji min kanka surala wala ni kike nin chogola de hakili be to ka sallila ibe aya munun kala ibe sura munun kala ibe do munun kala I hakili bira ulun no fe u koronu mana ni sarani bonya ni karama mumbu no fe ika hakili kate ulun no fe ka sallila nunun de be ke sababu ki deme ka salli kono kala nya saranya dima nuta korodo ibe hakili to ika kalana ibake ka aya munun kala hakili to ika aya nunun ni ka kalan no fe kata bon ko doko kono dimi ye mo do mina ko nu una tara fura kele kala do fe ko le ba fura ke wa kele ani drome kele ko be chogodi doni ke ba nyumo ko fura kele kala ni tara fe aben nin ko sugufo ube ayenani ewa ani bana ba to min tara sigere aka finin kolo do bewa ube abato ube afato ukonna tara furakeri kafe na be nunu na nyona nyine kan ni nyeta manche ko shetane barakela do aka yire kolo satigima farafin fura bora ni tara itogo ibato ifato aka finin kolo do bewa uluna nyona mugo bo nyine kan ube neka sare drome kelende fente boala fenta faraka ube wa kele drome kele nunu nye saba ustaman shewde konin tigi ye setane barakela de parce que lahiru do de bani setane bode foye ibe ninde mina kanate men ka ni temina ninka dura tigi te frake wala nunu nye taman shede ko setane barakela de nunu tigi we aka yere kolosoma ko do bor surala rejo soso ka ko minye hada maden ka bana kutay ko minye dabale abobo mogola ambe min fo ola ciden ko inna allah lam yajala sifaukum fima harama alaykum hada maden bo ye sofede ciden ko ala ma ka fura do ala fe ngo fi haramu yaw ka ma ka fura do la ciden ko ibadallah tatadawwu wallazi khalaqa dawa wala tatadawwu bil haram akwala ka joya yere furake masammin ye banada aye fura fana jigi ma kana yere furake ni haramu ye bo sobilende do haramu de do ate daga mo ka yere furake ni oye donc nunu nye kuma wuye setane kuma ni dajjal kuma do setane de bu birala parce que setane barakela setane be nin chogo de la ni koni ni setane be sarta ki sagoke afana bi bila fen sobile ni fen nyuguto ni fen haramu yele ndo de kelila setane uni ewa setane barakela saratu de bu bolo wastamta ba'duna bi ba'di suratul anam don ko yen nin tawsiri ke munye yomali khama do ni setane uni hada madon ba fanya da musoro ni nyogonye ukalla nyine munye parce que hada madon
setane be saratu do de bila eka ala sosono ala kutawu ni fen sobile unda iko uluke e ba ke kale ka sago ke waya le ka damu soro yoro ela wala ni e fana ko nimbana magato bana mimbala bwala ube ewa emi mbala bwala ube taka fensunya ube ninkala afana betoke abe damu soro ni nyoko nyen choko de la donc nunu nye setane ko de setane de ka wahuda na kanya amerikan nabe ninko sugufo setane barakelawiye ku ko fo mogoye uni silamia sariate ta haramu do sobede hada madenki yere furakeni boy donc min ye dabali min ba bo mogola a folo folo nyuma ye munye dabali min keri la ibe dabali nyoro do kachinya kata dabali bo kachinya ka dabari yere bo mogola de anyuma be yeninde folo ni dabali min keri la akera yoromu ya do yoromi ya yororo kata boye ka gurja kafili ni dabali ko ni bora doro ka chinya doro o ya chinya le pew ni omaye qur'ana ayaw fiden ka do sahale ibe dabali bo iyere la ni oye ayatul kursi nunu kuli saban nunu ani ayatu sihr qur'ana kono dabali ko be aya mununa kawlu kala donc ewa iyere la ki yere salono e donc dabali be bo mogola ni ulude dabali nchinyale ko fe ni mo soro donc tange sora munu na ya til kursi no kuli munu nana ani ayatu sihr munu be qur'ana kono ube tokku ulu kala yirela ube ubu kala jila ka domi ka kodola ulude be dabali bole me boyin ta ye setane barani ngalonde anyo be nyegene o bo nimbe haramu hada made nyegene sobede bon ko do ko ale dem mankene aya bana fo do ye ko ka dolo do jila dolo doni ke minando kono ka jifara ka kami dolo tisika ke kam go frake shehi muslimu kono chide nye dolo ye dobolo akon ni nyemunya ko ina dawa akon ne ba ke furade akon da'aha innaha da'u wa laysa bidawai akon nin toy ni nye bana yere de nin te furay donc darurara silamia sariya ko ni kungo be mo mina kungo to ka jifatu me mo be mun fo ko darurara ka furake dumuni yoro darurara ani furakeri yoro bonda kelunte parce que hakilima be bado ni kungo to ni ye jifa sogo jane ube ya tobi ya du kungo be boyla sika sitala komi sogo halala mabe kungo boyla chogomi jifa sogo be kungo boyla chogola me bana bagato fule furakeri bonda fule e be se ka fura dota dogotoro be se ka fo yere mogo keme mogo bi konontoni ni fura ayu furake e be se ka fura inta be sa dankaniya tambolo furakeri bonda da de ambe se ka fo ninye sababu de awu nyen mogo do ye ninta ayu furake e bata me furakeli kila yere ala de shika de be furala abi keneyaba ati keneyaba o dankaniya mbolo o dankana tambolo o de yato furakeli bonda ni dumuni bonda te kele donc ko te daga mogo ka yere furakeni dolo e haramu do ci den ko bana yere de do ko furate senga dore be no ko am soga den ko te ka na la jora kono be kala ci da ko dore ko fura mi ala ko na sana ay den so ko sana rekira sana so mi so ga le mo ya abani ko wala ko bo ko do fana ko akam muso den ko de gele yara ko tara do fa ko farafi fura ba le bolo abe mi dola abe do mi abe do ko dola me na ye den soro na yere sheko ye minye ka dembo nyani minya akoke ni mbese tane barakela nkon ni sugu de do no ba fu ka bolona ndege do dila ka do dembolo la ko aka sarakati ube barasoli do ika do dembolo la ka sarakati baba bonyanae awa otese ka bodden na chogochi ulo bola ka hera na ka tora bogo de la nunu nye setane barakela ude fura bola ben ni mu fo mogoye sistaman sedo ko setane fura kelikela de yere kolosama
alayhi salam bon ko mɔgɔ min baaligo de me fato de do a bɛ daga ale ka muso ni hijabu t'a la wa ni hakili tɛ mɔgɔ min na tɛkilifu t'ale kan kalimu t'ale kan a bɛ komi denmisɛn fitinin fo n'a y'a sɔrɔ fato min ni sahawa b'a la muso nɛgɛ b'a la e yɛrɛ y'a dɔn n'a ye muso ye dɔrɔn a b'a fɛ ko a bɛ bin musow kan o fato sugu min bɛ kɛ a bɛ fɛɛrɛ de kɛ k'a mara yɔrɔ la n'a tɛ musow ye ou bien ni musow tɛ ɲagami ɲininkaliw dɔ bɛ kɛ ala ta ye kabako de ye quoi hari bi n b'a kɛ ka nin fana bahasu kɛ fɛn dɔ de ye n bila nin bahasu la n ye kuma dɔ de ye Sheikh Sali Fawzan n donna bahasu la ka taa bunbaji ninnu ni Fawzan ninnu y'u ɲininka ko fato ni sahawa b'a la muso nege b'a la mais fato de don mo a tɛ se ka furu mais wagati bɛɛ a n'a ka dɔgɔmuso n'a kɔrɔmuso minnu bɛ ɲɔgɔn kan a b'a fɔ ko a bɛ bu kan a b'a fɛ ko a bɛ bu kan ko muso ka cɛnimusoya k'u la a b'a fɔ dɔw yɛrɛ n'a sinɔgɔra dɔrɔn ne m'aw bɔgɔtiniw de yan ala kan kisi ala kan tanga ko wagati caman yɛrɛ a bɛ taa ba yɛrɛ ko a bɛ ba ka fini bɔ a la ko o fato sugu yala bɛ daga fura ka denw ma fura min bɔ a ka cɛya lafu ka bɔ ye wa donc kibaw ko fɛɛrɛ bɛ kɛ fɔlɔ fato sugu min don n'a ɲɔgɔnna fato bɛ se ka d'a ma ka lafuru a b'a lafuru n'o o si tɛ se ka kɛ a y'a mara yɔrɔ dɔ la ni a tɛ musow ye a tɛ se musow ma ni musow kana kɛ ɲɔgɔn sira la hali n'a b'a dɔn so dɔ la ka datugu a la ou bien n'a b'a siri sirili min fana t'a lajaba datuguli min fana t'a lajaba pour ani musow kana ɲɔgɔn ɲa ka bɔ musow cɛ la parce que ni fato kɔni don i bɛ hijabu la i tɛ hijabu la ale mako t'o la yɛrɛ o a bɛ fɛɛrɛ de kɛ k'o bɔ musow cɛ la de k'a ni musow bɔ ɲɔgɔn na o ko n'a y'a sɔrɔ nin si m'a ɲɛ a bɛ se ka taa dɔgɔtɔrɔw fɛ ni fura min bɛ yen ni a dira mɔgɔ ma a bɛ ka cɛya bɔ yen sahawa bɔ yen a b'o fura sugu d'a ma sahawa ka bɔ yen fura kana taa bin mɔgɔ kan donc fato ta ye nin de mais k'a fɔ hijabu ko don hijabu bɛ fato t'o de ye tɛkilifu t'a kan mais ni ale kɔni muso ko bonyana dɔrɔn n'an y'a dɔn ko a bɛ bin musow kan ou bien a bɛ taa a ye sayi ko a bɛ se musow ma nin siraw de kɛ siraw de bɛ kɛ min b'a a ma bɔ musow cɛ la ni o si ma ɲa furaw bɛ d'a ma mun b'a ka sahawa faga k'a bɔ yen bon a bɛ kɔrɔ yɛrɛma ashhadu an la ilaha illallah de bɛ fɔ mais i kana fɔ ashhadu anna bon o tɛ maana kelen na bon n ye a ye Ibn Sina ka kuma dɔ la mais hakili t'a la ye différence min fɔ olu ɲɔgɔn cɛ bon ko ni muso cɛ fatura i b'a to so kɔnɔ ba ou bien i b'a bɔ a wajibilen don a b'a ka idda minɛ a ka so kɔnɔ de a cɛ banna k'a to so min kɔnɔ a b'a ka idda minɛ o de ye wajibi ye kalo 4 ni tile ta a b'o kɛ yen de wala n'a ka idda banna de sa a bɛ bɔ so kɔnɔ o hari n'u ko so kɛra tiɲɛ ye ni a kɛra tiɲɛ ye tiɲɛ tabagaw tɔ kɔ ka kalo 4 ni tile ta in yɛrɛ kɛ so kɔnɔ a kɛra tiɲɛ de an tɛ jɛna n'a ye ni mɔgɔ bɛ sɔrɔ ka kalo 4 ani tile ta in sara lokaso a b'a kɛ a kɔnɔ de hari n'a b'a lokaso de sara a b'a kɛ a kɔnɔ bon dɔrɔkɛbaw ko ni cɛ fatura k'a to yɔrɔ min lokaso de don ou bien a bɛ yɔrɔ min kalo 4 ni tile ta in tɛ se ka minɛ ye pewu o de a bɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ ka taa i da minɛ ye mais a cɛ fatura ka to yɔrɔ min a bɛ i da minɛ ye dɛ
bon ko yala be be an ka duwawu kɛ palestinien ye an ka sallu la a bɛ daga ɲɛ an ka duwawu kɛ an ka sujuduw la i yɛrɛ ka sujudu ni fɛnw na mais min ye duwawulu kunutuw ye o ye wolile amuru de ka baara ye k'a fɔ misiriw la a ye duwawulu kunutu kɛ nin ko la o ye wolile amuru de ka baara ye faamaw jamana ɲɛmaw an'u ye minnu kɛ silama ɲɛmaw ye o degere n'o ɲamari kan bɛ bɔ olu de fɛ ni ko na i ye misilamaw sɔrɔ a ye kunutu kala misiriw la o ɲamariya bɛɛ t'a kɛ ni yɛrɛ ye dɛ o ɲamariya bɛ bɔ wolile amuru de fɛ ka mɔgɔw ɲamara n'a ye mais n'a kɛra misiri dɔ bɛ kunutu kala la misiri dɔ nin ye fawuda de ye ani silamɛw farafarali ni ɲɔgɔn sɔsɔ nin b'o nati nin ko sugu bɛ wolile amuru de bolo mais mɔgɔw kelen kelen i ni ala cɛ i ka salli la i ka duwawu la i bɛ duwawu k'u ye i bɛ duwawu kɛ olu ye ka duwawu kɛ diɲɛ ka silamɛ bɛɛ ye ala bɛ silamɛw kɔlɔsi cogo min ka silamɛw tanga cogo min ka silamɛw fanga d'u ma cogo min u bɛ se u juguw ma cogo min tɔɔrɔ min b'u ka degun min b'u ka balawu min bɛ yen a bɛ ɲɔni cogo min a bɛ b'u ka cogo min silamɛw b'o an k'o duwawu kɛ u ye dɛ ni cɛ fula ani muso kelen bɛ sali cɛ fula in bɛ jɔ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ dɛ cɛ filanan in bɛ jɔ alimami kinin de la muso in kelen bɛ sali o kɔfɛ tuma min ciden ni anas u bɛ ciden ni anasi ani muso dɔ u salira u b'a fɔ aliyatimɛ dɔ ni ciden salira aliyatimɛ bɛ ciden kɛrɛfɛ muso in bɛ kɔfɛ donc mɔgɔ fula aw bɛ sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ de muso in kelen de bɛ kɛ safa ye bon ko cɛkɔrɔba dɔ ye ɲininkali kɛ ko ni e ka yɛrɛ don fini ka dɔrɔkɛ a kɔrɔ la yala i b'a fili de ou bien e b'a jani de bon n'i ka dɔrɔkɛ kɔrɔ la n'a y'a sɔrɔ a kɔrɔla e de fɛ mais dɔw fɛ a bɛ o ma ko ɲɛ n'a kɔrɔla dɔɔni de la e t'a fɛ ka don a ka yɛlɛ kɔrɔla e de ɲɛ kɔrɔ ni nafa wɛrɛ bɛ e bolo ni dɔrɔkɛ in bɛ se ka k'a ye nafolo de don hali bi e b'a k'a ye ni e yɛrɛ mako t'a la e yɛrɛ y'a dɔn fantan dɔ bɛ yen a b'o nafa dɔw ka dɔrɔkɛ kɔrɔlen ye dɔw ka dɔrɔkɛ kura ye e b'a di o ma a k'a yɛrɛ nafa n'a ye a k'a dɔn a tɛ jani parce que nin hakilila fana ye jumɛn ye nin bɛ akida faamu baliya ni limaniya baliya ni tawhidi baliya bɛ mɔgɔ minnu na ko e ye dɔrɔkɛ min dɔn k'a kɔrɔ ko n'i y'a fili ou bien u y'a di mɔgɔ ma k'u bɛ se ka t'i dabali n'a ye ko dabalikɛlaw bɛ se ka i dabali n'a ye o de y'a to dɔw b'a fɔ ko i k'a jani ko wɛrɛ t'a la ni o tɛ nin ye akida baliya ni tawhidi baliya ni limaniya baliya de i ka dɔrɔkɛ kɔni n'a kɔrɔla n'i yɛrɛ bɛ se k'i yɛrɛ nafa n'a ye ni dɔɔni tɛ i b'i yɛrɛ nafa n'a ye n'i yɛrɛ tɛ se k'i yɛrɛ nafa n'a ye mais a bɛ mɔgɔ wɛrɛ nafa fantan dɔ nafa d'a ma a k'a yɛrɛ nafa n'a ye mais i kana jani o ye nafolo tiɲɛ de subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk